mau mulai bila? Foi, como é lá? Ya, sawa ni dosa. Ni ke chuwe sa. Ha? Ni ke chuwe sa ke. Afwa isa mune besa. Ha? Kanye fo. Awanya fo. Ne be nyina ko na tu. Est-ce que ni faire là? Eu fo mu fe. Ne nyina ngari. Kon modo ko ni kon be fe. Ha? Fo ka ta se sa ige ntaro ba je fi chuwa mina kwa ntu sugu me yoro mina ikanu me ntu sugu na. Wallahi ala na la kira drone ba ga. Ok ni gote. Mena don sana so ni bien fait ou so ni te fait. Akadne ikika konti bangar keneri to wala. Nda. Kon modo ti problem yesa. Ha? Ne muso bien e mo mi kama. Na kadi an ne be nganyine ma ne ga nyine ma ne ga fembe. Ne ba tu bulu. Obe ni na kanu barali. Ha? Ya famia. Don me binake. Anna kadi shinin be ambake parce que ne ga compte bancaire ke to la. Emi do me lafia anna so la neti. Anna kadi shi anna kadi 100 ambake. Ok nyame anga to shinna. No kera me soro kadala ka fo ki bien fait. Barsa bo ebe kata tukum na tanto. Ita tukum manager. Dare chudi. Iga sa comportement no yere ne ma fui di famille Comportement na fo chudi ni. Lila sabal lila sa. Dare. Ni toro ni be bla ka famille ta jien kono kwa. Afle I che kan. Ita ma to de wa. Ha, I nyekse de wa. I ka regarde ka sourire de wa. Che. Un sigle fun kere to ka pum wallahi. Ha? Konate. Ni shite akui. Ne mi fi o ke doro. Abana. Dare. No be fi sa. Me siga kai. Dare e kan ne tuwa mina. Wallahi ala to ba. E mana jien fe o fe kune Konate ka ke. Wallahi ma ke sans doute. Parce que maron dusugu me yoro na kwa. Ok. Lu kon boro ka min fi yana ni mo ke. Ibe ka min yin ne fe. Ali plan. Ni ma da ni bo so. Sabali ne ka fe jele mi nogo fu itala ya fama nogo kise kilin tine ka fe la Nyame. kana ke nyame tesa ha Nyame ru tinto. d'accord ni go se ga to bi ke ne tu nya fo kiri bitini na naka barkal do ni na ni me to bi ke ka ne no ko na ti ga bashi Tout sauf ça. chudi Tange ka ni balmi to ko ngone ya. Muso wera te duyano. Kiri ti biano se ga beke. Se ga me no ko, se ga yoro fwa, se ga funu ko, se ga bara beke e be mbara kala wora de ni. problem tala sana problem fu itala ni min kadi do ne budi ke ya me ni barakala teta problem fu itala kribiti ba beke al na so la me do fara sala abake ya famu sabal sa enye ku ni bota la re ne kan mo ko fe manga dimi plesa Ne dimni to ne ko ne mi fi ni ko ke doro. ay ne bu ke o ere ma fu shini ga ba yele don ke sa nga so ko bisa Allah joli bébé Allah e be do fa wa be na la che ta kribiti fe Iba kuma saya ko e kuma na de fe wala maraka nya bi kante yugo jamane de fe e groupe kunta bla mu dala ka ko ko to te fe ababa français kana e jo mana ka fola ndala ha ka moto pando e fama vetita ko pando sa ne reterga e pando frila baba jira ko ni asu jira denge ale fana e pando frila besi masi ko frila ida ba pando ah akira to ni maraka kai de jona yugo ki mangambe ka so na be kala amuni bi ni yugo de jona maraka kai ayugo ce bara ko maraka man ki kuwa
ita sira marakaw de ma mumini marakaw maraka ɲuman da ye fɛn kɛ Mamadu ye ha abara bala maraka ɲuman tɛ fi wallahi ye kɔni yo ye kuma kura de bɛ da mais kamalen ka moyi tɔrɔ ni pandu de ten i yɛrɛ b'a k'a fɔ ko ala ye siɲɔya fɔ ka gɛlɛya ko mɔgɔ ka ni siɲɔya tɔɲɔ fiyewu a ye kuranɛ kɔnɔ sabi yɔrɔ la a sɛbɛnnen tɛ fɛ n ka kuranɛ kala ka turusi kiribiti wayi ala ko sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ma ɲi o ye tiɲɛ groupe sɛbɛnnen ye k'a san ka sigi n ka da la a ka mankan wuli o kɔni to yen patɔrɔn mais n bɛ siran sigiɲɔgɔnya gasi ɲɛ n bɛ siran hakɛ ɲɛ non i ni ka ko bɛɛ o de to n ye n ka so sanfɛla bɛɛ kɛ pano ye wayi i y'a faamu i ko to yen a n'a kungo ni n'a kɛra min ye lahara nansiri ala bɛ kiti tigɛ a ma ban wa c'est ça o bɛ to yen sa n ko ne tun bɛ fɛ ka baarakɛla ɲini ka na i ka so i ka muso bannen don cu jɔ lela a bannen don a bɛ baamu parce que ne ko n k'a ka baarakɛla ɲini ka na n bɛ yɔrɔ furan ka nɔgɔw ko ani ka tobili kɛ parce que n'a tora ye kelen ma a bɛ caya mais a y'i ban ne bolo ko tant qu'ale bɛ yen ko muso wɛrɛ de tɛ don so kɔnɔna na kiriti ne ma se k'o faamu dɛ bon ne kɔni bolo komi a bɛ e lamɛn ne bɛ fɛ i ka kuma a fɛ bon patɔrɔn e y'a dɔn ne de fana y'a jɔ fɛ yan cogo di turabilen bɛ mun fa e bɛna gulɔbilemantigi ɲɛna i tɛ boli fo k'i yɛrɛ fa a sira kun bɛɛ dɛ a sira kun bɛɛ nka n'i ko n ye kuma fɛ n ye kuma fɛ yan n ka cɛ kuma fɛ o baarakɛla ka na o sɔn ka fisaya e yɛrɛ ma e n'o fila a bɛ se ka i ma ye a bɛ se ka fɛn dɔ ko tapɔni bon a mana k'a sugu o sugu n fana b'o tapo ten a mana k'a sugu o sugu o de i y'a fɛ k'o de fɔ voilà donc ça problème t'a la i bɛ kuma fɛ yan ni ala k'i sɔn n b'a fɔ a ye hakili sigi kɔnɔ a b'a mɛn ok o sɔn ka diya n ye dɛ non ni ala sɔn n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna d'accord problème t'a la bon sisan n bɛ bo b'i labɔ bo b'i a sigi da la yan k'i kɔnɔ a tɛ sigi place la dɛ a tɛ sigi place la dɛ ayi sa n ka tɛ sigi yen sa a b'i kɔnɔ da la n bɛ n'i ci de n ka mobili bɛ garage la charbon bɔrɔ b'a kɔnɔna la i b'a ta ka na n'a ye quoi ko ta ka na de temps k'i ka na n b'a labɔ k'a bila da la yan quoi charbon bɔrɔ joli charbon bɔrɔ fila de don mais n'i sera ka na ni kelen hali ka kelen to a kɔnɔ o tɛ baasi ye quoi n'a faamu voilà de temps que mobili ka ban dɔrɔn mécanicien bɛ na mais kuma et puis kuma yugo fɛ yan ala yugo to yen sa waritigi yɛrɛ ma ɲɔgɔn kan kamera ne bɛna kuma a y'a fɔ ko ni photo de kuma fɛ a ye groupe in fa a y'a fɔ a kana muso tɔɔrɔ yan n y'a mɛn ne kuma fɛ maraka jamana fiyewu i ka taa ko kunna wari t'a bolo yɛrɛ nana ka faga ten patɔrɔn i kana bɔ sigi place la dɛ ayi bobi tɛ sigi place la sa i ka taa ka na ban yen ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye wa don o don kuma i ta selen don marakaw de ma u b'i wɔrɔ i b'a ye non ni tu appuies ni tu y'a bɛɛ cɛtɔ de bolo tɛ fiyewu n'i tun bɔra ɲɛ sisan o tun ye na bisi bɛ cɛnni bolo fiyewu non ala bila n bɔ ha n tun ye n yɛrɛ jeni sisan tɛ fiyewu i y'a tɔtɔ bon i jɔ ni ne ma teliya fiyewu a wɔtɔ de so tɛ fiyewu a b'a fɔ patɔrɔn tɛrɛ k'a sɔrɔ n tɛ yen fiyewu na bisi kɛtɔ de n bolo a kɛtɔ de n bolo laro de tɛ fiyewu n y'a ko ten Berapa tiap blok?
kɛra cogo di i nana ouais c'est bon n y'a mɛn da la i b'a ta muso min filɛ nin ye du kɛrɛfɛla la yan a tɔgɔ di bolokolo in voilà kana mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ ko bolokolo sa patron fɛn t'a kun ne nɔ de i ma fɔ ala latigɛ de don mais ala latigɛ de i kan ka ala lajɛ k'i kan ka ne lajɛ de cɛ fana i kana bin ka ni bolokolo ne m'a kɛ bolokolo ala de ka bolokolo a filɛ bolokoloya min na ne tɛmɛna nin sira fɛ ne b'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ fɛrɛ kɛ i ka charbon ta i k'a d'a ma i b'a fɔ ko ne ko tɛ problème t'a la a tun ye charbon ye kuma fɔ n ɲɛna n tun ɲinana sɔgɔmada n bɔtɔ ne b'a jɔlen na problème t'a la i y'a faamu patron i mana sabara cɛ de sabara tiɲɛna mais kabako f'i ye bi patron cɛ ala bara bɔ bi cɛ i ye patron san pɛrɛn ni ala tɛ n fɛ cogo di ko nana sukuru ni min ya lela sukuru gema yo fi ko y'a di ma patron serbo mbore et puis serbo mbore a ɲunen kunna ye sanfɛ a de la fo njufuri ka yɛlɛma n kɔfɛ kan a bi serbo hagriye a dalen kana fo kan njufuri jɛngɛ o ye kunna dali kari ɲama n b'a tolo dɔrɔn kɛ n balila ka sukuru natɔ ye n ye serbo mbore fili kɔrɔ dɔrɔn ka wando tuni na kɛlɛda fɛ wala fo ka yɛrɛ yɛrɛ catumara ɲin na caki kojugu de ye Kibiti ne ko Kibiti ngalon tɛ mɛn boli la dɛ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye fiyewu a fɔ denni ɲɛna i ye min ye o fɔ a ɲɛna i tɛ min ye i b'i yɛrɛ k'o ye mun na n'a nana bɔ o kalama o ye tigɛna de ye n'a cɛ i ye gardien de ye a fɔ a ye k'i ye gardien de ye n'a bɛ k'i fɛ o kan kan a bɛ k'i fɛ o kan kan patron ici c'est le Duguba dɛ voilà ici c'est le Duguba voilà Duguba de fiyewu Dubai ville de bluff de cas Ibra vi cɛ ka wala i tɛ fiyewu hali Bamakɔ ye mot dɔ ye a ye mobili karaki kɔnɔ i b'a sɔrɔ foyi t'a bolo c'est trop père patron mana kɛ cogo cogo oui o ni muso ko tɛ kelen ye parce que ne ɲɛ bɛ denni na cogoya min na e ka d'a ye a fɛnɛ ka di e ye o kɔni tɛ ɲina mun marié la ko ka di e ka ne lamɛn i bolo bɔ n ka fɔlɔ i tɛ bɔ ne ka fɔlɔ bɛ ne muso in ko i ye bɔn lamɛn muso in ko ye ne ye o muso in ko tɛ ne ye o n'a ka di ne ye ne bɛ muso in ta e ɲɛna e tɛ se ka foyi kɛ ka jumɛn ta ne bɛ ka kuma dɔ de f'i ye nin ne tɛ nin fɛ bon n'a t'i kɔnɔ ala y'a jin kɔnɔ voilà n'a t'i kɔnɔ ala y'a jin kɔnɔ ni bɛna n bugɔ ko ne y'a fɔ ko ɲɛ baarakɛla ye n t'a fɔ bi n t'a fɔ sini k'a fɔ ɲɛ baarakɛla ye moi je suis capitaine voilà je suis général Jagawalaki n b'a fɔ hali sini k'a fɔ ko gardien ne k'a fɔ ko gardien simple de i kana kanu sa manamana ko la dɛ n kɔni bɛ min f'i ye yɛrɛ nɛgɛ dan ye kɔrɔbonya ye n'i bɛ sabali n'i tɛ sabali fɛnɛ n'a to n'i kɔrɔ i kelen b'a kɛ e fɔlɔ kɔrɔ n'i ma ɲininka ni mun y'a ɲɔgɔn cɛ baara t'an ni ɲɔgɔn cɛ i man ci ma tɛ wɛrɛ i la saribɔ ta kana d'i ma i kana kan foyi fɔ yan n t'o mɛn voilà c'est mon affaire voilà c'est moi-même qui a appelé la fille là je t'ai dit que ouais je t'aime avec la fille là lui-même elle dit qu'elle m'a t'aime bon pourquoi toi tu mets les porte-bonnes comme ça là ça c'est bon tu dis les barakala qui est barakala e tɛ barakɛla ye mun ye suguni taara ka fɔ ne barakala de ele de k'a fɔ n'a y'a lu k'a fɔ ne barakala don patron cɛ tɛ muso tɛ ele de y'a fɔ e kɔni b'a dɔn e y'o fɔ ne m'o fɔ don dɔ la n'i sigilen sɔrɔ da la yan e kɔni b'o dɔn e b'o dɔn ne la fɛɛrɛ ye n bolo wa a fɔ n'a bila patron y'a fɛ ne la ko de cɛ walayi bila y'a fɛ ne la ko de cɛ batari n'i bɛ nin cɛ patron walayi non n tɛ a f'i ma fiyewu walayi i ye ko bɛɛ kɛra i tɛ to yen na muso kɔrɔ a ka ɲi sa e ka taa i tɛ to yen na muso kɔrɔ ne ka taa i t'a la ne de kuma ala k'i dɛmɛ y'a mɛn yan a bɛna yɛrɛ bi ala ye fana dɛmɛ han duladugu voilà mo se kana bɔ ɲɔgɔn na bi kana jɛ bila ko ta Bobby dɔ ye jɛ ta so kɔnɔ kuma fɛ kɛ i ka ɲɛfɔ n ɲɛ n'i ma ɲɛfɔ n ye et puis min kun ci bɛ yɛlɛ sisan dɔ ye na jɛ ta sɔnjugu bilakoro la i b'a ta yalima ya jɔn k'a d'i ma kolokojugu bilalen i ka lajɛ ta quoi i b'a ta nin kɔ walahi bilahi ɲɔgɔnna e t'i yɛrɛ dɔn fiyewu bilakoro mo jamana kɔrɔ bilalen e ni jamu ɲɔgɔn na bon et puis bilakoro i ka na jaw suta ko ɲimi dangaden ko ta k'o lomi i ɲɛ bɔnna sunkuruba t'a la n ɲɛ bɔ n bɛ du lajɛ a bɛ ɲɛna
e ta ɲɔgɔnna tɛ boli kɔ Oh. min b'i kɔ o ɲɔgɔnna t'o kɔ hali n'a kɛra n yɛrɛ ye walahi hali n tɛ se ka f'i ka di la e ni masaraman tɛ e bɛ n'i jɔ bubiri ma taa to ni k'i ka mɔgɔ sɛbɛn kuma f'o ye o bɛ e lamɛn a b'a mɛn o bɛ ye kalabanci de fɛ ma najɛ bilali ma fɛn min ta ka kaga na a y'o ta k'o lamina yɛrɛ ma hali mun b'a d'a ma e ni ala cɛ e de bɛ n'i jɔ k'i sɛbɛnna kuma fɔ bubu ɲɛna tan vraiment fo k'a ɲɛ bɔ n'a ye i k'i ɲɛ bɔ n'a han i k'i ɲɛ bɔ nin na y'a mɛn kiribiti i fara la sa a fo k'a ɲɛ jɛgɛ sara a t'a ɲɛ bilen i ɲɛ jɔ a la na jɛgɛ i b'a bila min kɔnɔ walahi ala y'a ka tasuma in kɔnɔ ala y'a ka tasuma in kɔnɔ la koro a ɲɛ la i ko koro samali ɲɛ fara la sa mara man tɛ n'a sera ale ma ne yɛrɛ kuma in kɔnɔ k'a f'i ye kuma in kɔnɔ k'a f'i ye voilà c'est bon an sigi fara la sa fɛn min yɛrɛ kolen don ne b'a la i bɛ ka o tɔɔrɔ ne de y'a minɛ k'a ko a tɛ ko o de sɔnjɛ a la ka wa najɛ su ta ko dimi e m'a fɔ k'e yɛrɛ mago bɛ nin na o fɔ ne sa i ka bobi to a ka yɛrɛ lafiya ne de y'a minɛ k'a ko bi dankaden k'i ba koli ma yan ne de k'a minɛ k'a ko k'a kɛ k'i a jɛ fura a bila kɔlɔ kasa min y'a kɔni tɛ kɛla n bara yan mɔgɔ kubali ta n bara yan kiribiti non ala y'an bɛɛ kelen ma amina ala kana tɛ ɲuman amina n'i ka ma joli kɔnɔ i y'a fɔ kosɛbɛ ɲuman i ma jɔn ye mɔgɔ t'i ba ɲɛ koli ma k'a cile han voilà sabu ye mɔgɔya la awɔ juguman tɛ patron la kuma de patron de bɛna fɔ n ye k'a fɔ ko ye baarakɛla musoman dɔ ta ko min ye tobilikɛla du kɔnɔ bon a ko ma ko k'i ko ma ko a ko man di ye ne ko non oui il est y'i jɔ fɛ fiyewu voilà non mana y'i jɔ fɛ voilà y'i jɔ fɛ trois bilen ma min fa a bɛna fini bilimantigi ye o cɛ o ye bolila fo k'a yɛrɛ fo a kungo kɔnɔ tiɲɛ tɛ i k'i sɔn dɛ patron b'a nin ta yan a b'a nin ta so de kɔnɔ yan walahi foyi t'a la ni malo tɛ mais a ko ma ko n y'a ta n yɛrɛ ye k'i ka taa i yɛrɛ ye wa san tunu a ko n y'a ta n yɛrɛ ye a ko n ye dɔ ɲini min dufuri ka bon dɔɔnin ko n y'o ta ka na n'o ye ba o kan ka minɛ misɛnnin k'u bɔ et puis su b'a ko tuma min na o y'a hakili to n na yɔrɔ ko cɛkɔrɔba yan mɔgɔ kelen ma ɲi so kɔnɔna na kiribiti fɔ n'a kɛra ni Konate bɛ baarakɛla in ta n'a ye baarakɛla b'a occupé la su tɛ Konate yɛrɛ kɔni tɛ ayi mun y'o kɛla wulu ye Konate y'an wulu dɛ moto kɛla wala ye mɔgɔ ɲɛnama foyi o moto kɛla ye de a ye taara ne yɛrɛ de ye ten komi a ko ni y'a taara de k'a y'a wuli sira la parce que a ye ne yɛrɛ bɔ kɔnɔna jɔsi ko jɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne ka trois place ni a ka bon ma hali don ko n ka fɔ n ye dɔ tigɛ a la ko ne ko n ka to yen ok problème foyi t'a la voilà e kama b'a to yen nɔ Konate ka baarakɛla in ta sisan n'o tun tɛ muso wɛrɛ sen tɛ don so in kɔnɔ sike muso laminiyanba madamu madame i ka ɲi fiyewu wala i ka ɲi e kama kɔni a bɛ se ka baarakɛla in ta n'ala k'i sɔn o diyara n ye n'a sɔrɔ t'a la ok voilà mun y'i la bi i se walen tɛ fiyewu bon i fari fagalen dɔrɔn de don tɛ foyi tɛ n na Konate ka ko tɛ yan n bɛ ka miiri a la n t'a dɔn n bɛna min kɛ o n y'a labana ko n f'i ye hakili la hakili b'a la i kana ɲininka dɛ n bɛ ka miiri bana jugumanba de y'a la i kana ɲininka k'a fɔ ko ne de y'a f'i ye dɛ bana juguba de y'a la fiyewu copisi kɔlen de y'a la copisi bɛna ko a cɛ la o man ɲi dɛ ne tɛna ɲininka i k'i ni sɔn a b'a fɔ k'a y'a kusi a fɔ ko i k'i ni sɔn dɛ i b'a dɔn n y'a mɛn ne b'a dɔn Konate jumɛn ye o m'a dɔn mais faut faire attention i y'a mɛn ka n'o tɛ t'a la ala ko la la Babi i b'an dɔn fɔlɔ ni ka y'a tigɛ
Service dɔ t'i kɛrɛfɛ. A bɛ so kɔnɔ ne ɲinɛna ka bɔ n'a ye. N'o ye sen cɛ ka ɲi sa. A kelen de b'a f'i ye dɛ. Ne yɛrɛ fɛ n bɛ fɛ ka activité dɔ wele k'a bila fɛn dɔ la o. Bon, n bɛ fɛ k'a bila mission dɔ la team dɔ la. N'u ɲɛnabɔra o bɛ f'i ye sa, n bɛna bila fɛn dɔ la. Ok. Kiribiti! Kiribiti! Kiribiti tɛ yan! Ne ko kiribiti tɛ yan! Ne ko e kulo girinnen de don wa? Wuli ko kelen tɛ se ka e tɛ mɛnni kɛ a kɛra cogo di? Bi ne bila k'i wele yan. Service dɔ ɲini ka na joona an ka nin jɔsi. E ka nin cɛ ne ko. Service ka bonya kan. Mɔgɔ di k'i la dɛ. I kɔni wuli ko kelen t'a mɛn fiyewu. Ne tɔɔrɔ e ka ko yɛrɛ bɛna kɛ cogo di? Dɔrɔn e dɔ i ma ɲininka fɔlɔ a ka ne tɔɔrɔ la. I sigi komi olu ko ne tɛ k'e sigi ko ne ye fa de ye mais est-ce que n'i fana ma ɲininka est-ce que i fana b'a mɔgɔ k'i ye wa? Ko jumɛn? E ye ka min kɛ ne la est-ce que i ka ɲɔnji ba ye? Konate. Ko ne la ye ne muso de ye. Ma fɛn kɛ sa i ka kiribiti. Ne muso de don. Mɔgɔ min y'i wele e ka ɲɔn ko ye. N ko muso de don e ka mun b'o la? I ka mun b'o la? Non i ka danga bara ka 50 ye. I tɛ kɛ escroc kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. Katipili. I ka katipili kun tɛmɛ ka bɔ ne kan.